Ayiwa Eterno Media lamɛnbaaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce hali bi Ala ka duba Eterno ye Ala ka dubaw bɛɛ ye Ala ka Eterno kɔrɔta ka kɛ télévision belebeleba ye ayiwa an bɔra ka kalan min di sisan jeunes ma o ye nin ye ni i tun y'a dɔn si tu savais ni i tun y'a dɔn an b'a fɛ ka mun de fɔ jeunes ye an y'a jurula k'a fɔ diɲɛlatigɛ la bɛɛ bɛ fili bɛɛ bɛ erreur kɛ tuma dɔ an bɛ ko dɔ dabɔ a kama k'a kɛ ko dɔw bɛ tila an na nka o ko minnu bɛ kɛ ten kɔlɔlɔ b'u la a kɔlɔlɔ bɛ s'an ma dɔw yɛrɛ ta bɛ juguya mɔgɔw fari bɛ faga u bɛ sigi ayiwa u tɛ fɛ ka foyi kɛ ka kɛ n'an ka kan miiriliba ye ne ye kamalen ye n ye sifin ye n bɛ n ka sifinya bila baara la Ala ye o kɔrɔ ye nin an b'a fɛ ka wele bila kamalenw ma ani denmusow ma u ka baara kɛ Ala ye u ka baara kɛ Ala ye an mago bɛ pasteur baw la bi an mago bɛ kibaruya baw la bi an mago bɛ missionnaire baw la bi ayiwa ni u m'aw yɛrɛ di Ala ka baara ma jɔn de bɛna kɛ o tuma fɛn caman de bɛ sifinw la bi minnu kɛlen bɛ k'u bali ka kɛ balinakow ye an y'an da se o dɔw de ma an ye misali ta dɔw kan bibili kɔnɔ a misali fɔlɔ kɛra ayiwa Jonas ye Jonas kamalen tun don a tun ka kɛnɛ Ala ka kuma tun b'a da Ala ye kuma don a da k'a ka taa Ninive a ka taa wajuli kɛ nka Jonas banna ka taa Ninive a y'a ɲɛna sira ta ayiwa gɛlɛya wulila baji kan a filila kɔgɔji kɔnɔ nka Ala tun ye jɛgɛba dɔ labɛn k'a ci d'o ma o ka Jonas kunu ka taa ni Jonas ye fo nɛɛmamayɔrɔ la a kɔnɔ ani ka Jonas ta ka taa n'a ye Ninive o jɛgɛ ye Jonas ta tile 3 kɔfɛ a taara n'a ye Ninive a y'a fɔnɔ gere kan a fɔnɔnen tuma min na Ala ko Jonas taa Ninive Jonas sɔnna a taara donc a seginna sira kan Ala ka baara la i y'a ye ani a taara kun min kama a y'o ɲɛ a y'o sɔrɔ an ko kamalenw ma i fari kana faga tuma dɔ i bɔra kalama ko Ala ye fɛn dɔ ɲini i fɛ Ala ko i kana nin kɛ i y'a kɛ a kɛra tiɲɛni ka ɲɛnamaya la mais Ala ko n'i b'a dɔn ko ne bɛ fɛ ka baaraba kɛ nin ye ne bɛ ka baara kɛ dugu ma i ɲɛ tɛ min na walisa k'i ka ɲɛnamaya dilan walisa i ka segin ka na baara la ne fɛ i n'a danaya kɛ ne la an taara n y'ale misali filanan ye o ye samarika muso ni samarika muso in ka ko bɛ mɔgɔ kabakoya kosɛbɛ ayiwa Yesu n'a ka kalandenw tun bɛ ka taa ale Galile u tɛmɛtɔ Yesu y'a fɔ ko wajibi don ale ka don Samari kalandenw ko matigi o sira ka jan sa tile fana ka kalan an ka taa sira surun filɛ nin ye a ko ayi wajibi don ne ka don Samari dɔ bɛ yen ban kelen don min na dɔ bɛ yen min ɲugun b'a yɛrɛ la dɔ bɛ yen mɔgɔw tɛ ka sɔn min na dɔ bɛ yen mɔgɔw ye min cɔngɔ cɛw y'a exploité cɛw ye a ta a manipuler dɔ bɛ yen min mago bɛ wuli la min mago bɛ kisili la n bɛ taa n kan ka min kɛ n bɛ t'o f'a ye a donna ni muso in a jɛlen don k'a npogotigima a tun bɛ furu de fɛ a tun bɛ furu de fɛ nka a ka ɲɛnamaya ye sira dɔ ta min t'a yɛrɛ ka laɲini ye ayiwa a laban kɛra cɛw b'a ta u b'a bila u b'a ta u b'a bila u b'a ta u b'a bila ale yɛrɛ se t'o la bilen sa i y'a ye tuma min na n'a nana Yesu sɔrɔ kɔlɔnda la Yesu ko ji di yan ji di yan o kuma de taara bange min na Yesu y'a jira la k'a fɔ ayiwa ne de ye Ala ɲɛnama ye ne de ye Ala ɲɛnama ye ayiwa Yesu y'a jira muso la k'a fɔ k'ale de ye Masiya ye Kirista Yesu yɛrɛ da k'a fɔ mɔgɔ ye a yɛrɛ da Yesu yɛrɛ da k'a fɔ mɔgɔ ye k'ale de ye Masiya ye a kɛra nin muso de ye a fɔlɔ kɛra nin muso ye a ma fɔ saralasebaaw ye a ma fɔ masakɛw ye a ma fɔ dugumɔgɔbaw ye a ma fɔ mɔgɔ si ye nka ni muso min bange kɛra min na mɔgɔw tɛ min ka ɲɛnamaya jate muso nɔgɔlen Yesu y'a fɔ de a da ko ne de ye Masiya ye hey an y'a jira denmisɛnw na k'a fɔ ko tiɲɛ don i yɛrɛ ye ko dɔ kɛ i ye sira dɔ ta minnu ma ɲi i ka ɲɛnamaya la minnu ma bɛn nka matigi nana i ma k'a f'i ye na hali bi ne nana walisa ka i lawuli ka i kɛnɛya ka i barika bonya ani ka i ladon tuguni ɲɛnamaya la ka kobaw k'i ye Yesu de bɛ se k'o kɛ an ka Ala ɲɛnama don an taara ɲɛ an ye misali sabanan min ye o ye Yusufu ka ko ye Yusufu tun kɛra den kamalennin ye min tun ko ka d'a fa ye ka tɛmɛ tɔw kan fa ye forokiya kalankalanma couleur caman k'o kala ka d'a ma k'a yira la k'a fɔ i ye ne ka den mandi ye i y'a ye i ye ne ka den mandi ye ayiwa nka o ma bɛn kɔrɔw ma ayiwa don dɔ fa ye a ci ka taa kɔrɔw kunnafoni ɲininkali kɛ tuma min na n'a sera kɔrɔ ko payi nin kɔni cogoya an bolo sa an ka nin cɛnin fa ka bɔ an sen kɔrɔ o tuma u y'a ka fini bɔ a kan na fini min y'a jira ko a ye den mandi ye ka bagan dɔ faga k'o dusu o joli la
ka sɔrɔ ka Yusufu yɛrɛ bila kɔlɔn kɔnɔ ka tila k'a feere ka taa forokiya joliman yira fa la ko wara y'a ɲimi fa kasira fa dusu tiɲɛna ayiwa Yusufu o bɛna ta ala ka mɔgɔ mandi don a tun ye Potifari ka so nkalon dara la a donna kaso la hali kaso kɔnɔ ala ka mandiya tun b'a kan i m'a ye san 13 tɛmɛnen kɔfɛ masakɛ Faraɔn bɛna sogo dɔ kɛ a ma min faamu u bɛ Yusufu labɔ ka na n'a ye k'a bɛ sogo kɔrɔfɔ masakɛ ko jɔnni wɛrɛ bɛ se k'an ka jamana in ɲɛ minɛ ni Yusufu tɛ a ye masafini don Yusufu kana ni fini kulɔrɔmɛ in kalankalama in manja fini n'o tun ma bɔ Yusufu kana masafini tun tɛ don a kana dɛ o tuma i bɛ bɔnɛ ko dɔw la bɔnɛ tɛ ala de bɛ ayiwa fɛn bɛɛ ta ka bɛɛ tugu ɲɔgɔn na ka ko ɲuman kɛ a taw ye ala ko n'i tun b'a dɔn kamalen denmuso kana fari faga kana saliya kana i bolo bɔ kow la ne b'i fɛ ne bɛ i nɔfɛ n b'a fɛ ka baara kɛ nin n b'a fɛ k'i ta k'i don bila sira kan tuguni n b'a fɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ n b'a fɛ k'i ka ɲɛnamaya dilan dimi min donn'i la joli min tigɛr'i la n b'a fɛ k'o kɛnɛya n b'a fɛ hali bi tɔɲɔ minnu dar'i kan n b'a fɛ ka nin bɛɛ ta ka baara kɛ n'i ye walisa ka jamana in yɛlɛma bi Mali kɔnɔ denmisɛnninw u tiɲɛna jɔyɔrɔ t'u la tafan t'u la u tɛ kɛta dɔn bilen o la ala taw denmisɛnninw fana anw de kan ka taa ni kibaru duman ye ka taa f'u ye Yesu de ye ala ɲɛnama ye nin ye a kunkabaw ye bakuruba la ala ka dugawu ye